Joliba TV News jabarani layɛbagaw ale ni Joliba FM radio lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan bi ye tɛnɛ ye marisi kalo tile 20 san 2023 ladala ne ni dongo don ne ni Amadu Tolo an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka sɔrɔ siraw fɛ yaasa ka se ka kunnafoni gafew kɔnɔna kow lase aw ma Amadu Tolo i ni sɔgɔma Zanga Abdoulaye ni sɔgɔma nba kɔri baasi t'i la tɔɔrɔ si tɛ n na denbaya dun tɔɔrɔ si tɛ yen an bɛna dɔgɔkun kura min daminɛ kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'a tɛmɛcogo ɲɛ amin Ala ka amin sababu ɲumanw k'an amin ye amin maa minnu man kɛnɛ yarabi an bɛ dugawu kɛ Ala ka nɔgɔya k'u ye amin amin an ka banbagatɔw kosɛbɛ Ala ka badabada Ala k'o dali nɔgɔyaw ye amin Amadu Tolo gafew bɔra kosɛbɛ i y'a fɔ cogo min na nka ladala yan'an ka don gafew kɔnɔ kosɛbɛ an bɛ kunnafoni dɔ ta awɔ k'o walawala k'o ɲɛfɔ kosɛbɛ jamanadenw ye awɔ yaasa u bɛ se k'a faamu o don Amadu Tolo kuma daminɛ la n y'a fɔ kosɛbɛ bi ye tɛnɛ ye awɔ marisi kalo tile 20 san 2023 kosɛbɛ jamana ɲɛma kolonɛl Asimi Goyita ale don ale y'a a laɲini a sɔnna an ka sariya sun kura mun ma kosɛbɛ n'o ye projet de constitution ye a y'a laɲini ko bi tɛnɛ a bɛna o sariya sunba in kosɛbɛ a bɛna a yira force vive de la nation na o don Amadu Tolo e yɛrɛ b'o ko ye cogo di i y'a fɔ Zanga ne bɛ tile k'a fɔ yan ko donw ka ca donbaw man ca bi ye donba dɔ ye Mali kɔnɔ n'i y'a jateminɛ min ye nin sariya sɛbɛn in ye ka se ka a lakodɔn jamana kɔnɔdenw fɛ bi ye o don belebeleba ye n'a ŋaniyara jamanakuntigi kolonɛl Asimi Goyita ale yɛrɛ fɛ ne b'a ye sira caman fɛ a yira kun tɛ jamana la dɔwɛrɛ ye o fɛsɛfɛsɛliw ka y'a kɔnɔ lajɛliw ka k'a kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wɛrɛw ka y'a la a kana kɛ ni fangako ye jateminɛ de b'a kɔnɔna la k'a sababu k'an y'a fɔ Mali mago bɛ jamana kɔnɔden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka birikiden na o de bɛ kɛ so sinsinnen ye jamana in kɔnɔ Amadu Tolo y'a fɔ cogo min na siga t'a la kosɛbɛ maa minnu bɛ k'a fɔ nin man ɲi nin ka bila kosɛbɛ nin ka ta awɔ ne bolo n'u ka daluwaw don awɔ donc u ka lamɛn kosɛbɛ u hakilinaw ka ta ba la nka Amadu Tolo ne bɛ n sinsin maa fila kosɛbɛ ou bien groupe fila awɔ jɛkulu fila kosɛbɛ olu ka hakilina kan ni sariya sun in na kosɛbɛ Limama ale tɛ silamɛ association dɔ ye kosɛbɛ ale ko kumakan dɔ bɛ sariya sun kura in kɔnɔ kosɛbɛ n'o bɛ wele laïcité k'u ka o de o effacer ka bɔ a kɔnɔ k'u ka o bila pewu awɔ k'u ka o nɔra bila ni mun ye o nɔra bila ni pays multiconfessionnel ye Amadu Tolo kosɛbɛ e b'o ko ye cogo di sabula an ka ministre i bɛ hakɛto Abdoulaye Mayiga kosɛbɛ Abdoulaye Mayiga ni ale ye gouvernement ka laselikɛla ye ale y'a yira k'a fɔ ko kabini an y'an ka yɛrɛmayɔrɔ sɔrɔ ko laïcité a b'an ka sariya sun bɛɛ kɔnɔna la ko bi laïcité sɛbɛnni sariya sun kɔnɔ ko o tɛ se ka na ni gɛlɛya ye o tun ye jɛkulu fɔlɔ ye jɛkulu filanan n'o o ye coordination des mouvements appel du 20 février o maaw ye ale ni cadre d'échange des partis politiques pour un retour à l'ordre constitutionnel olu y'a laɲini de k'a fɔ ko ka nin sariya sun in ko k'a bila baara fɛn fɛn kɛra k'a bila pewu k'u ka kalafiliw labɛn walasa u ka se ka taa jamana ɲɛma dɔ kan na mun taara kalafiliw kɔfɛ Amadu Tolo nin jɛkulu fila e b'o olu hakilina ye cogo di kosɛbɛ ne y'o de fɔ n ko sigi ka fɔ ye damu ye kabini lawale u n'u ka hakilina don maa fɔlɔ minnu ni i ye minnu fɔ mun ye diinɛ tigilamɔgɔw ye olu ye ɲɛfɔ sira minnu kɛ min ka kan jamana ɲɛmaw fɛ an bɛ don min na i ko bi a kana kɛ k'u bɛ bila kɛrɛfɛ ten u ka ɲininka u n'u ka waleyaw ka se k'u lafaamu sensibilisation ka kɛ a kɔnɔna la olu bɛ se ka fɛn dɔw ɲɔni k'o bila jamana yɛrɛ tagaɲɛ kama jamana fana bɛ se k'u lamɛn ka fɛn dɔw bila k'a ye k'a fɔ u bɛ ka fɛn dɔ fɔ tiɲɛ bɛ sɔrɔ a ko la bari an kana bɛɛ lajɛlen kɛ dɔrɔn k'a fɔ an y'a kɛ kuranɛkolo de don kuma yɛlɛma cogo t'a la n'o kɛra gɛlɛya bɛ na a kɔnɔ o ye min ye diinɛ o sira kuma ka ca Zanga diinɛ ko tɛ kodenni ye ko belebeleba don n'an ko k'an b'an pan a kunna dɔrɔn an b'an pan an yɛrɛ kunna koyi k'a sababu kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na jamana in sigi bɛ k'a dili don ni diinɛ tigilamaw ye diinɛ bɛɛ lajɛlen bɛ jamana in kɔnɔ wa sira caman bɛ a kɔnɔna la min ye silamɛ diinɛ tigilamɔgɔw ye ni olu nana ni nin ŋaniya ɲɛ ka nin kuma ɲɛfɔ a ka kan jamana ɲɛmaw maa minnu ni jamana kalifan b'u la bi u kana pan nin yɔrɔ in kunna cogo si la k'a sababu kɛ ni ma fili ma ɲina n'i ye Mali jate minɛ n b'a fɔ ko bakurubala jate laban minnu kɛra silamɛw de ka ca ni diinɛ tɔw ye a tɛ k'a fɔ ko diinɛ tɔw tɛ yan bari silamɛ ka ca ni diinɛ tɔw ye jamakulu fa min ka ca jabaru masa
Musa yɛrɛ ko hɛrɛ bɛ yen ne u ko kɛmɛ sara la silamɛw ye 95 ye i y'a ye sa wa o bɛ yɔrɔ min n'i ko k'i b'i pan o hakilina kunna papier fu na k'i bolo koyi siga t'o la o de kama min ye silamɛ diinɛ tigilamɔgɔw ye olu bɛ ka ŋaniya minnu nati nin ko kɔnɔna la u ka sigi ka fɔ kɛ lajɛli ka y'a la nin ka y'a la nin ma y'a la ni ka sɔrɔ min ye u bɛ ka laïcité ko kuma min fɔ ni ka sɔrɔ olu m'a faamu de gouvernement ka sigi n'a ye ka jɛ n'a ye ka maaw labɛn maa minnu jɔlen don nin ko kɔnɔ u bɛ se ka ɲɛfɔli k'u ye cogo min siga t'o la Amadu Tolo i y'a fɔ cogo min na ni ko daminɛ ye nin nka an ɲɛ b'a la maaw bɛ ka kuma jɛkulu bɛ ka kuma ko sariya sen a sariya sunba in a yɛlɛmali o ka dabila baara minnu daminɛla olu bɛɛ ka bila mais an dun ɲɛ b'a la cɛmancɛla fanga ɲɛmaw u tɛ k'u kɔfilɛ o la baaraw bɛ ka taa n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na bi tɛnɛ marisi kalo tile 20 sariya sun in a bɛna yira force vive de la nation na mais a bɛ yira u la wagati la wagati min na jɛkulu caman ti yɛrɛya kɔnɔna la e bolo nin tɛna kɛ gɛlɛya donna nataw la wa sabula ni a yira la force vive de la nation na bi ne hakili la o y'a bannen a bɛ bila fɔ référendum e bɛ o ko ye cogo di a tɛna ni gɛlɛya ye wa o de kama yɛrɛ ne ko n ko k'a fɔ k'a bɛna ni gɛlɛya ye zanga ne ka faamuya yɛrɛ to yɛrɛ ne b'a fɔ n ko gɛlɛya yɛrɛ bɛ yen kabani k'a sababuya kɛ i bɛna fɛn yira maaw la ko nin ko a entérinélen don a kɔrɔ ye di bi yɛlɛli mun bɛna kɛ yɛlɛmali wɛrɛ tɛna ye a kɔnɔ yanni référendum cɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min kab'a dun ma se référendum in ma fɔlɔ maa dɔw y'a yira kaban k'a fɔ i bɛna min yira an na anw ma jɛ n'o fan dɔ ye siga t'o la o kɔnɔna la nin ne yɛrɛ ka hakilina ye dɛ ne bolo min ye yirali in ye o k'u kan ka ɲɔngiri fɔlɔ fɛsɛfɛsɛliw ka y'a kɔnɔ n'an bi dati wɛrɛ fɔ yirali in kɔnɔna la o ka kɛ n b'a fɛ ka mun fɔ an zanga mali ko de don busantigi t'an kɔ foyi wɛrɛ t'an kɔ an yɛrɛ dama de don an ni ɲɔgɔn cɛ yan a ka kɛ a waati kuntala ka janya bari an ka bɛn ko la ne bolo nafa bɛ o de la ni an k'a fɔ ko fɔ an k'a kɛ nin dati in kɔnɔ sisan ko a ti ko ɲɛnabɔ ni ka sɔrɔ bɛn ma k'a la siga t'a la i y'a fɔ cogo min na Amadu Tolo ni an taara an farafaralen bɛɛ b'i ka sira fɛ maaw hakilina tɛ kelen a bɛ se ka na ni gɛlɛya donna nataw la gɛlɛyaba o t'an ka laɲini an bɛ dugawu kɛ yarabi futinɛ bɛ se ka bɔ ko la Ala k'an kisi o ma Ala ka jisuma ka fura ye an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o de don ne o kɔni hakilila sigi ka fɔ o de bɛ se ka na ni o ye ka ɲɔgɔn lamɛn jɛkulu minnu ma sɔn k'u wele ka na ka ɲɛfɔli k'u ye ka walawalali k'u ye tiɲɛ na aw ka miirina ye nin aw ka hakilinata ye nin aw ka jɔrɔnako ye nin ni Ala sɔnna an bɛna u ta ba la ka se k'u don yaasa maliden bɛɛ bi yɛrɛya kɔnɔ o don i y'a fɔ cogo min na camancɛla fanga o wagati opposition tɛ yen mɔgɔ ma in ka sɔrɔ maa mun camancɛla fanga la ko maa dɔw de bɛ camancɛla fanga contre la o maa ma in ka sɔrɔ transition ye waati ye bɛɛ ka ɲi k'i yɛrɛ ye waati min kɔnɔna la bɛɛ ka ɲi k'i yɛrɛ ye sabula jamana o de ka ɲi ka bila bɛɛ sanfɛ nin wagati in na i y'a fɔ cogo min na a ma mɛn o jamana bɔra gɛlɛya dɔ kɔnɔna la an bɛ dugawu de kɛ an kana na bin o degun ani o gɛlɛya kɔnɔna la Amadu Tolo nin t'an sigikun ye i y'a fɔ cogo min na gafew bɔra kunnafoni gafew caman bɔra u caman b'an bolokɔrɔ yan nɔ an bɛna a lajɛ k'u kɔnɔna kumaw k'o lase limanaw ma ladiriya la Amadu Tolo e ko an t'a da don n'an y'a da don an b'a daminɛ ni challenger ye sɔgɔmada in na kɛ ale da bɛ nin ŋaniya yɛrɛ la koyi min ye projet de constitution ye a y'a yira k'a fɔ ko ale ka siginiden 46nan n'o ye article 46 ye ko a bɛ n'a fɔ ko min ye Dr Cheikh Modibo k'o kɔn bɛ ka gɔri turu nin yɔrɔ in na siga t'a la Amadu Tolo RPDM ale ye Cheikh Modibo Jara ale y'u ka parti ye olu hakili la an ka sariya sun kura in kɔnɔ sariya sen dɔ de b'a kɔnɔ minnu bɛ na ni gɛlɛya ye gɛlɛyaba ye donna nataw la a y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ kuma sariya sen 46nan de kan i n'a fɔ i tun bɛ k'a fɔ cogo min na o min m'a fɔ ko nationalité fila bɛ maliyɛn bolo wa a bɛ fɛ ka kɛ jamana ɲɛmaa ye o tigilamɔgɔ kan ka jɛn a ka nationalité kelen de kɔ fɔlɔ Yagare Baba Jakite a ko ale fɛ ko o ye juguya de Amadu Tolo ayiwa i ma ye wa challenger de y'a fɔ Amadu Tolo a ka fɔ la ni sariya sen ta kun ye
ka se ka maa dɔw senbɔ jamana ɲɛmaya ɲinini la Amadu Tolo Challenger kɔnɔ a ka kuma kɔnɔ a ko olu tɛ mɔgɔ si kɔ ko wa ale tɛ transition juguya la a ko misali la Frédéric Oumar Kanouté n'an bɛɛ b'a fɔ a ma ko Kanouté ale tun tɛ balontanna kɔrɔ ye wa Fuseni Jawara ale fana tun tɛ balontanna kɔrɔ ye wa ko ni a fɔra ko olu ka jɛ u ka jɛnatigɛ fankelen kɔ ko a tɛ bɛn bi a tɛ bɛn sini a ye welewelekan bila transition ɲɛma colonel Assimi Goïta ma ko a ka se ka ni sariya sen ka nin lajɛ Amadu Tolo Amadu Tolo ni kun ye sɛbɛn an ye min bɔ Challenger kɔnɔna la ni Challenger ale y'o fɔ ai ko an t'an ɲɛsin les échos welewele ma di les échos welewele ale da bɛ waleya kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko ministre min n'ale bɛ denmisɛnw kunna ka taa se farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna ma n'o ye Musa Atayɛri ye k'a bɛna fɔ k'a ye waleya belebeleba ko o sabatira a bolo koyi min ye ka denmisɛnw fara ɲɔgɔn kan siga t'a la Amadu Tolo Mali sifinlakaw ko olu bɔra kosɛbɛ e ko ka fɔ la ka se ka an ka ministre Musa Atayɛri ko k'u ka wele lamɛn ko sibiridon marisi kalo tile 18 san 2023 ko palais des sports ko o kɔni fara sayi ko dakɔnɔ ɲi Musa Atayɛri ministre min ka baaraw ɲɛsilen no sifinw ma a y'a yira ka kuma kɔnɔ ko nin fara ɲɔgɔnkan in laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ko a laɲini ye ka se k'a yira ko sifinw ko olu bɛ camancɛla fanga ɲɛmaw kɔ bi u b'u kɔ sini a ka kuma kɔnɔ a ko sifinw wulilen ka to kosɛbɛ wasa camancɛla fanga ɲɛmaw olu bɛ se ka u ka degun ta bala cogoya min na o hakilina ka ɲi Amadu Tolo les échos de y'a fɔ an bɛ taa n'a ye ni lajɛ in senfɛ a ye foli belebele kɛ ka ɲɛsin camancɛla fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta ale ma a ka fɔ la Assimi Goïta ye wulikajɔ caman de kɛ wasa ka se ka sifinw dɛmɛ Habib Dako ale ye conseil national de la jeunesse min bɛ wele CNJ ale y'o ɲɛma ye ale ka laseli kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko sifinw u bɛna ko bɛɛ lajɛlen de kɛ Amadu Tolo wasa ka camancɛla fanga ɲɛmaw ka olu dɛmɛ Amadu Tolo an ye nin bɔ les échos kɔnɔ ale mun kumara kosɛbɛ Musa Atayɛri ale ye ministre ye mun ka baaraw ɲɛsinnen no sifinw olu ka kow ɲɛnabɔli ma Zanga nin yɔrɔ in na a ti gafe kɔnɔ nin ye ne yɛrɛ hakilina ye sira de don sira min n'an b'a fɔ ko jamana man ka pan kunna cogo si la n'i y'a jateminɛ min ye sifinnakaw ye n'o ye denmisɛnw ye jamana siniɲɛsigi bɛ olu de bolo ni ɲina kɛr'u kɔ dɔrɔn gɛlɛya bɛ na ni ɲɔgɔn waleyaw ka sigi min ye jamana fantan ani 4 denmisɛnw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka jamana in k'o bila ɲɛ o de k'u ye waleya ye waleya min n'an y'a ye an ka mabakɔrɔw la don tɛmɛnlenw kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen k'u ɲina bɛ o kɔ maliyɛn finman maliyɛn jɛman a denmisɛn tigilama i bɔra kɔrɔna i bɔra tilebina bɛɛ lajɛlen kan ka Mali de bila ɲɛfɛ fɔlɔ n b'a dɔn k'a fɔ o ŋaniya dɔ ye nin ye waleya in n b'a fɔ ko a sɛbɛntiyali a ka ɲi i y'a fɔ cogo Amadu Tolo an t'a fɔ ko jamana siniɲɛsigi o ye sifinlakaw ye wa ni sifinlakaw sera k'u hakilina faamuya ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ an hakilina tɛ dɔwɛrɛ o kunkilenna wɛrɛ t'an na o de ye ka se ka an ka jamana ɲɛmaw k'u dɛmɛ an ka jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogoya min na ne bolo jamana a kɔnɔna ko foyi tɛ ɲɛnabɔ Amadu Tolo ni sifinw ka dɛmɛ tɛ donc sifinw ka nin wulikajɔ in nin ye foli ye an bɛ foliba kɛ ka ɲɛsin ma hakilina tabaga ale tɛ ministre de la jeunesse ye wa Musa Atayɛri an b'a fana fɔ a ka nin hakilina in na nin ye ko ye ko min ka ɲi kosɛbɛ hakilina o hakilina mun kunkilenna ye m'a fɔ cogo di ka se ka nin yiriwa ye jamana kɔnɔ ka se ka maaw fara ɲɔgɔn kan Amadu Tolo olu ye ko ye ko minnu ka ɲi ka ta ba la olu ye ko ye ko minnu ka ɲi ka fo kosɛbɛ Amadu Tolo an ka tɛmɛ nin gafe n'an tɛmɛna nin gafew ye an b'a ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ Soir de Bamako ale da bɛ min ye jamana fangama yɔrɔ dɔw la n'o bɛ wele ko force vive de la nation ko o hukumu kɔnɔna la sa min ye mouvement min n'ale bɛ wele ko appel du 20 février ko o maaw ko e ko u ma wele bila min ye parti politique ale ni société civile ma ko min ye baara dɔw ye ko u k'u sen b'o la pewu siga t'o la Amadu Tolo Soir de Bamako ka fɔ la coordination des organisations de l'appel du 20 février pour sauver le Mali a ka kunnafoni di sɛbɛn dɔ kɔnɔ a y'a lase ko force vive de la nation k'u ka lajɛ min bɛna kɛ bi président an ka jamana an ka camancɛ fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta fɛ o lajɛ in laɲini ye min ye ka se ka an ka sariya sen kura ka se ka o yira force vive de la nation na coordination des organisations de l'appel du 20 février pour sauver le Mali a y'a laɲini ko force vive de la nation u ka nin lajɛ in k'a lagosi bi k'a lagosi sini k'a lagosi k'a lagosi k'a lagosi Amadu Tolo
Amadou Tolo an ka transition ɲɛma kosɛbɛ colonel Assimi Goïta ale sɔnna an ka sariya sun kura in ma o hokumu de kɔnɔ a y'a laɲini ko sariya sunba in a ka ɲɛfɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen o senfɛ a ye hakilina dɔ ta ko bi tɛnɛ marisi kalo tile 20 ale yɛrɛ camancɛla fanga ɲɛma ale ni force vive de la nation maaw bɛ ɲɔgɔn ye yaasa ale ka se ka sariya sunba in ka se ka a yiru la laseli sɛbɛn in kɔnɔ ale mun bilala an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ coordination des organisations de l'appel du 20 février pour sauver le Mali maaw fɛ Cheikh Mohamed Cherif Kone ale ye o coordination ale ye o ɲɛma ye a ye a laɲini ko politiki tɔn sifinakaw ko maa si kana na i sen don nin lajɛ in na ayiwa ko kura ma wuli siga t'o la Amadou Tolo ko ni ko ni an bɛ fɛ e maa o maa e ka hakilinata tɛ dɔwɛrɛ ye kalafiliw o ka labɛn joona yaasa jamana ɲɛma dɔ ka na kalataw kɔfɛ e ka wuli k'i jɔ i seko n'i damayira la nin lajɛ in k'a lagosi Amadou Tolo i seko n'i damayira la a ka dusumankasi dira la ka ɲɛsin CNT a y'a ka dusumankasi fana yira Amadou Tolo ka ɲɛsin CNT maa dɔw ma a ka fɔ la ko CNT maa dɔw ko olu bɛ ka propagande de kɛ transition ɲɛmaw tɔgɔ la Amadou Tolo ko CNT maa dɔw ko olu bɛ k'a fɔ ko colonel Assimi Goïta ale tɛ camancɛla fanga ɲɛma ye wa ko o k'i kanbɔ jamana ɲɛma kalataw nataw la ɲugu n'a ɲaga la wuli koyi siga t'o la Amadou Tolo Mohamed Cherif Kone a y'a yira nin kunnafoni di sɛbɛn in kɔnɔ tuguni ko olu tɛ dɔwɛrɛ ɲini koyi ko ka se ka kalataw de labɛn joona jamana ɲɛma mun taara kalataw senfɛ u ka se ka na ko u ka laɲini filanan o ye jumɛn ye ko chronogramme wagati mun dira camancɛ fanga ma ko maa wɛrɛ ma o wagati in d'u ma koyi k'u yɛrɛ de ko u bɛ se ka camancɛla fanga k'u bɛ se ka a kɛ nin wagati kɔnɔna la ka kalafiliw labɛn ko laɲini wɛrɛ t'olu bolo koyi u ka kalata labɛn wagati kofɔlen mun kofɔra u yɛrɛ fɛ u ka o labato o y'a bannen olu bɛ o dɔrɔn de ɲini olu tɛ maa si juguya la kalafili u yɛrɛ ye wagati mun fɔ u ka a labɛn o la fanga u k'a to yen a ko sabula l'histoire de Bamako kɔnɔna la ko sɔrɔsiw ni min bɛ fanga nɔfɛ ko i ka t'i ka tenni bɔ i ka na politiki la ko mais ko ka na ni marifa ye ka fanga daragi ka tila k'a fɔ i b'i yɛrɛ to fanga la ko o tɛ bɛn bi o tɛ bɛn sini ko laɲini dɔwɛrɛ tɛ u ka kalafiliw labɛn u ka segin u ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la Amadou Tolo nin kun ye sɛbɛn an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔna la ale soir de Bamako kelen ye an bɛ t'o kɔnɔ kɛ min ye kalansow ye kalanso minnu n'o ye kɛnyɛrɛye kalanso ye n'a bɛ wele école privée k'a bɛ n'a fɔ ko olu bɛ ka baara bila ka o bolo da koyi siga t'a la Amadou Tolo nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye ayi u ka baarabila fɔlɔ o min kɛra lɛrɛ 120 kɔnɔ kɛnyɛrɛye l'écoleso u bɛna baarabila wɛrɛ de boloda bi tɛnɛ marisi kalo tile 20 ka d'a kan u ma bɛn ko la ni jamana ɲɛmaw Amadou Tolo u ka baarabila fɔlɔ la k'u kun ye laɲini damadɔ de kɛ an ka jamana ɲɛmaw fɛ ko o laɲiniw u si ma ta ba la Amadou Tolo u ye nin kunnafoni in di u ka lajɛba de senfɛ min bɛ wele ko AG sibiri tɛmɛlen marisi kalo tile 18 nin baarabila in bɛna tali kɛ lycéew ale ni centre de formation technique ni professionnels ale ni MEDERSAw Amadou Tolo u ka laɲini u ko musaka min ye sigiyɔrɔma 20 ye o sarali u tɛ dɔwɛrɛ ɲini koyi o dɔrɔn ale ni u ka bourse kilancɛ o min bɛ tali kɛ kabini Amadou Tolo nin yɔrɔ in lamɛn ka ɲɛ dɛ kabini san 2000 ale ni 21 ale ni san 2000 ni 22 u ka bourse o kilancɛ o bɛ jamana ɲɛmaw la o ma sara tiɲɛ la o mɛnna o kuntala janyana Amadou Tolo u ko sɛ wɛrɛ t'olu ye ka baara bila k'a daminɛ bi tɛnɛ fɔ jumadon k'a daminɛ bi tɛnɛ marisi kalo tile 20 o tɛ bɛn o ma wa ko baarabila in bɛ daminɛ bi tɛnɛ ka taa fɔ jumadon marisi kalo tile 20 ale ni 4 o kuntala ka jan Amadou Tolo a ka lajɛ an ka fɔlen tɛ an y'a bɔ soir de Bamako kɔnɔ Amadou Tolo y'a fɔ cogo min na nin ye kojuguba ye denmisɛnninw u ma sigi so tuguni wa dɔgɔkun tɛmɛlen k'a daminɛ tɛnɛ
fɔ juma maaw ma taa école la min bɛ tali kɛ lycée centre de formation professionnelle ale ni madarsaw o bɛɛ ye nin degun kelen u ka nin lajɛ in du sen fɛ an'u ka kunnafoni di sɛbɛn o kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ ko laɲini fila mun b'u bolo ko gouvernement ma kala jamana ɲɛmaaw ma kala don u ɲin na ka bɛnna Amadu Tolo ko o dun ye gɛlɛyaba ye olu bɛ musaka mun sɔrɔ tan o musaka de bɛ olu dɛmɛ ka se ka u ka l'écoleden karamɔgɔw ka se ka olu sara o de bɛ olu permettre Amadu Tolo u ka se k'u ka l'école u ka se k'u entretien kɛ ni banw tiɲɛna u ka se ka banw dilan ko n'a fɔra dutigi i tɛ wari sɔrɔ mais e bɛ ka wari don denmisɛnw na école la ko se wɛrɛ t'i ye sinon ko nin baarabila in k'u fɛla ko tɛ k'u fɛla ko tɛ nka ko gɛlɛya dɔw de nana n'a ye o de bɛ u bila nin baarabila in na Amadu Tolo Zanga nin yɔrɔ in na n y'o de fɔ n bɛ gɔri turu a kan bari gafe ka kɔnɔ kuma tɛ nin ye ne yɛrɛ ka kɔnɔ kuma ye kalan jamana tɛ taa ɲɛ cogo si la kalan kɔ siga t'o la a fɔra ko jamana o jamana n'o jamana kɔnɔdenw kalan na ni e ka jamana kɔnɔdenw ye da la k'a fɔ olu bɛ ba tigɛ e t'aw ɲɛ siga t'o la dɔnnibagabaw de y'o fɔ siga t'o la o kɔrɔ ye di min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye a kɛra fan o fan fɛ n b'u wele ka welekan belebele d'u ma u k'a lajɛ min ye kalanko ye a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlenna Mali in kɔnɔ siga t'o la Amadu Tolo i y'a mɛn i y'a fɔ cogo min na ka kalanko k'o ta ba la ni gɛlɛya minnu bɛ yen baarabila sɛbɛn minnu bɛ yen sigi ka fɔ o ye damu ye Amadu Tolo u ka sigi ka kuma ni maa ninnu ye karisa aw ko nin se t'an ye bi nka an bɛ nin de di aw ma Amadu Tolo n tɛ se ka fɛn di mɔgɔ ma mais n'i ye fɛn dɔ yira la n'i ŋaniya yira don Amadu Tolo se tɛ n ye bi k'a bɛɛ d'i ma nka n bɛ nin sara ka bɔ a la i k'i ka baara kɛ Amadu Tolo ne bolo o fana ye solution ye o de bɛ wele négociation yɛrɛ siga t'o la Amadu Tolo sigi ka fɔ o ye damu ye an bɛ dugawu de kɛ sa jisuma Ala k'o kɛ nin fura ye u ka sigi u ka kuma yaasa fɛɛrɛw bɛ se ka latigɛ cogoya min na denmisɛnninw bɛ se ka taa école la n'o tɛ san laban examen a bɛ gɛlɛya olu bɛ ka sumaya Amadu Tolo programme olu ma épuisé Amadu Tolo ko an tɛ taa ɲɛ an bɛ taa ɲɛ an bɛ taa nouvelle horizon kɔnɔ kɛ siga t'o la n'an ɲɛsinna nouvelle horizon ma an b'a fɔ ayiwa nin tɛ kibaruya duman ye koyi ko min ye wulikajɔ dɔ ye o sabatira ka ɲɛsin min ye an ka finitigiw ma n'a bɛ wele ko troisième attaque contre la police malienne ko o wulikajɔ min n'o ɲɛsinna an ka finitigiw ma k'a bɛɛ lajɛlen sigira dɔgɔkun kelen kɔnɔ dɔgɔkun kelen min ye an ka polisiw ye ko dire manfan ka taa se Segu manfan ma min ye polisiw ye ko olu attaquera siɲɛ 3 dɔgɔkun kelen kɔnɔ siga t'a la Amadu Tolo nin saba in an y'an da don fila fɔlɔ ta la nka bi an bɛ gɔri turu min kɛra Joba jumadon marisi kalo tile 17 nɛgɛ kanɲɛ 3 waatiw de la Joba poste la ale min ni Kati cɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi o ye kilo 15 dɔrɔn de Amadu Tolo nin jatigɛ wale in nin sen fɛ maa 2 de joginna Amadu Tolo u ka château ji ka château d'eau u t'a fɔ ko ji mara yɔrɔ wa Amadu Tolo ko o tiɲɛ mobili caman ani moto caman ko olu tiɲɛ ka olu jɛni jatigɛ wale kɛbaaw fɛ kisɛci sen fɛ Amadu Tolo an ka polisi 2 olu de banala Amadu Tolo banbagaciw tilala ka tabila bolimafɛn caman na o bolimafɛn ninnu olu tun y'an ka finitigilakaw de ta ye minnu tun bɛ garde la nin don Amadu Tolo nin wale in kɔfɛ banbagaci ninnu u bolila kosɛbɛ Amadu Tolo finitigilakaw ma se ka tigɛ da u kan siga kɛlen don Amadu Tolo maa dɔw la finitigilakaw ka fɔ la an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ groupe de soutien à l'islam et aux musulmans maaw ko Amadu Tolo siga kɛlen don olu de la ko sabula olu de ka wulikajɔ ka ca nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na finitigilakaw Amadu Tolo u y'a jira k'a fɔ ko ɲininiw bɛ sen na walasa nin wale kɛbagaw u bɛ se ka minɛ cogoya min na k'u ɲangi Amadu Tolo ka nin wale in na Amadu Tolo an bɛ dugawu kɛ an bɛ nɔgɔya da an b'o kɛ ka taa maa joginnenw yɔrɔ u y'a fɔ cogo min na wulikajɔ o ka daminɛ yaasa nin wale jugu in kɛbagaw ni banbagacimaw u bɛ se ka minɛ cogoya min na i y'a fɔ cogo min na k'u di kiiritigilamaw ma sariya bɛ se ka boli cogoya na Amadu Tolo n'o tɛ o yɔrɔ kelen n'i y'a jateminɛ don tɛmɛnlenw na an tun y'a fɔ min ye nin banbagaciya waleya ninnu ye a k'u ɲɛ bɛ Bamako majan na yɔrɔ minnu ka jan Bamako la bari n'i y'a jateminɛ tagabolow fɛ ka yɛlɛma siraw lajɛ a kɔnɔ a bɛ waatinin bɔ sa u b'a ka magɛrɛ Kati
n'i y'o fɔ kaban i ye Bamako fɔ koyi bari e bɔra ka yɔrɔ min fɔ sisan Joba ale ni Kati cɛ o ye kilo 10 ni 5 an bɛ se k'a fɔ Kati don i y'a mɛn u bɛ ka magɛrɛ dɔɔni waleyaw kɔnɔna la an b'a dɔn k'a fɔ min y'an ka finitigiw ye u bɛ jija sugu bɛɛ lajɛlen na koyi bari an kana ɲina kɛrɛfɛda ninnu kɔ kɛrɛfɛdaw n'an m'olu choix gɛlɛya bɛ na dɛ kosɛbɛ i y'a fɔ cogo min na o de don sisan nɔ banbagaci a wale kɛbagaw u bɛ ka gɛrɛ an na kosɛbɛ an bɛ dugawu de kɛ ala k'an don kalodibi la an ka finitigilakaw halisa u ka dɔ fara cɛsiguw kan ala k'u kisi halisa juguw ma Amadu Tolo gafew banna waati kɔni ale ye waati ye n'ale tɛmɛra ale tɛ waati ye yanni ale ka se fana ale tɛ waati ye an balima an lamɛnbaga jɛkulu ale n'an filɛlibaga jɛkulu an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ne bɛ dan siri aw ka bi kunnafoni gafew la